wali ba fe ka awa ikera nafolotigi ye ibi jije ka nya ko sebe no te kololom men nafolo no fe o kateli katani armadi o de kama alakira fo sallallahu alaihi wasallam o fe munun fole fle jonga ga ko saraka ti ba ko aye jagabo li make dore kasara do be nafolo no fe nafolo do bi na joma ado ye kasange wari nafolo do bi na joma fura daga ubala kolo tugulaw ka waru bala no nani mop mamina na sore ye saraka bo kaba ina kishi okuma ni masaraka bo ana saraka bo yere ka sugono kama alakira ku ay jagabo ama fa e gwanza alakira ku ye mae ale bora mamunu na abora kurishula kabo adnani la kabo abnu manafila kabo kusheila kabla boz awasafiula kabo kilabila kabo awa adul mutalibula ninga bo adulaila kana to dako alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam amo muhammadu ko sumana opumana femunu manye bani hadama de mo amina dado dawla kelengeli maoma bi jena ni ba fe ka here soro ni bi dugaw do ka fo ala ma nyini fe ika silameu amalima silameu bela jele deme ala aninde iba la bayire mo ala ika silameu bela jele deme ala aninde ala ika silameu bela jele kanuni shini kene aninde ala ni yo fo kaba ako ala bo folo edela ni mamba fe ka bonya ye iba fo ala ika fangani bonya di silame bela jele mo ala aninde o kuma na maoma ni ma here kanuni je kana siga ka ko je bi kanuni here de o ko fe ni mami mba fe ka kishi iba fe ka tanga mo toromo ala ko ni mami yi tanga ka bo mo ko fe pma mo ala be mo da tanga ka bi ko fe pma mo ni ala me mami naro negu tanga ka bo mo burujali mo ala fana bi tanga ki bo mo daro negu burujali ma nala mami tanga ka bo juguya mo juguyali ma ala fana be mo tanga ka bo juguya mo bali kema ta dinu tudanu ni joye jurumi no abe saraye note ala e masami ye ale de falu lima yuridu mi ma ja abo deke opma ala inza ale te jugumange ale nyumange masai ala kuli hali ale be nyuma dama deke ala ti jugumake ako mogo mi ni kera maye na bi si ka mo manguzu che juguma ere siraka ka soro jugo min de ula atigi te safshe fo ala ka ere libu je kono chugula aya kishi ka boni bela jelema ni mami mba fe ka to kofe tongo ya ejume mami mi nyida mo ka here uyele walu ka bonya uyele ko mabe mo ala bi segi kofe nga butiki fle karsa ta fle karsa nye soro nta fe ka ye ala be fana segi kofe karsa fle ni ya kumba se na e moto soro kana mobili soro ita fe ko ye ala be fana segi kofe bari ini ala te ini mati kelela de ini ala de bi kelela abi fo de mo sa ko ha shiri opumana ala jugu bela jelela abela jele ka sa fem yo e fem fla de o de ha shiri aiwa ani awa fla ni ngafo opuma donola awa frawona no e frawona ko iblisa tara baroka fe no e shitana usile barola frawona nani kando ako iblisa ka fo nani e flakele nyanzoro sokele ngono ni here ni here ble ako afo mana goya ala ye nani e flai iblisa ko anafsa ya ma do esade ako e jume ako angafsa do ako tigere be ala kira mando no dre ako e ma jumenye iblisa ida doala akodne frawona ni awa iblisa angafsa kateme maminga oye hashidi de mambe ni ala hereke manye wali ka bunya damo iko itafe ko ye opma ala ko iblisa ani frawona flagele kapsa otigi ina soro ilahara do opma na sa amina anda do here udiro katasi sa medoni chechi kadi moma sefula uba foku bi doni sogobe rote doni la doni e femi ye dongo do abi denyeni ngura wolo obi bomo abi denyeni ngura wolo obi balu abe denyeni ngura wolo abe doni jigila ma balu ku jigita doni ode ala e je da doni je bi wuli doni sanyi fina doni ami klema kono finye duma be chi doni ala ye ni fengo fengeni bela jele dara doni kama suratu gafiri ta ikala je tawili lillahi rabbil zati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru doni cherle chama ako here cherle chama tigide alai nga kanada femere shila kateme ala subhanahu wa ta'ala ka bari ma yafitahi lahi minan nas min rahimatan fala mumsika laha wa ma yumsiki fala mursila lahu min badihi wa huwa al aziz wal hakim ala ko niye jonso hero herela ka bonya dima ka korta dima keke na vulo
nafolotigi ye k'i kɛ bana ye ka denw jɛya I bolo a ko n'i y'o kɛ jɔn o jɔn ye ne Ala ka di kɔfɛ jɔn wɛrɛ si tɛ se k'a ɲi da o kan k'a b'o minɛ I la bilen bari Ala b'i kɔlɔsi a ko o kɔfɛ n'i ye Ala n'i ye maa o maa diɲɛ nin fɛn o fɛn na ne Ala kɔfɛ maa fana tɛ se k'o d'i ma o tuma nka Ala ko sa adi'uni astajib lakum a ye n wele n k'aw jaabi ni Ala ye latigɛ boli I kan n'a ye latigɛ jugu boli I kan n'i ye laɲini ɲuman kɛ Ala b'o yɛlɛma k'o kɛ hɛrɛ I bolo a kana sigi n'a ka banaw ye a kana sigi n'a ka fantanya ye a kana sigi n'a ka mangoya ye a kana sigi n'a ka gɛlɛya ye o tuma na maa min n'i kɛra maa ye ni maa min bɛ to k'a bolo kɛ ne kuru kin tan ɲi la o tigi ye maa ye a bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min b'a tɛgɛ kuru kin tan ale bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min bɛ to k'a sɔnni tigɛ a ɲi la ale si bɛ ba joona maa min bɛ to k'a awa kabako da do sefu la a ye nin lamɛn bani hadamaden bi tiɲɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na I yɛrɛ mara yɔrɔw de don maa dacogo bɛ min tiɲɛ ye hali maa jugu t'a tiɲɛ ye dɔ b'a fɔ fadenjugu ye n dɛbɛli u ye n doya u ye n boya a ye o tɛ koyi e yɛrɛ de don a ko maa min n'a bɛ to k'a bolo da da tan k'a kɛ a kin o tigi bɛ sa mɔnɛ rɔ maa min bɛ to k'i tulo bɔ sufɛla fɛ tan n'a tilara tulo lɔbɔ la tulobo bɛ kalamani yɔrɔ min na a b'o kari k'o fili a tɔ kunguri a bɛ to k'a ɲi gɔ n'o ye tan a tigi tulo bɛ don a sababu ɲuman bɛɛ la mɛ a si tɛ latigɛ a ma maa min bɛ to ka gɛsɛ ta sufɛlaw la a b'a ɲi daraw sɔgɔbi m'a fɔ gɛsɛ t'i ɲimi sufɛ mɛ fɔlɔ adamadenw bɛɛ k'a dɔn anw ka maakɔrɔbaw ye fɛn min yira an na gɛsɛ tun tɛ ɲini depuis tile ma bi ka yolo bɔ ka ban gɛsɛ tun tɛ ɲimi bilen wa fanibatigi yɛrɛ tun t'a ɲimi bilen koyi nka a kɛra tuma jumɛn o ma waati o waati sɔrɔ u bɛ gɛsɛ waliw da kɔnɔ tubabu gɛsɛ ko in na bari u ye fɛn min ɲɛ ten ɲɛ t'a maa la a si tɛ kɔrɔ ni daɲuman ye bari daw tiɲɛna o tuma na sa ni maa min b'a fɛ I ka nafolo sɔrɔ a ma fɔ I kana gɛsɛ ɲimi dɛ nka sufɛ ɲirɔ gɔ yɔgɔbi I b'o dabila sufɛ kulorɔ gɔba I b'o fana dabila ni maa min b'a fɛ ka nafolo mara maa min bɛ to k'i tɛgɛ koro gɔta para dɔw yɛrɛ b'a kɛ jago ye f'u b'a kɛ para ɲɔgɔn nɔfɛ n'i y'o ye maa min na o tigi t'i nafolo mara a kɔni a bɛ na cogo min a bɛ taa o cogo rɔ tuma bɛɛ ale b'i bolongoroya maa min bolo bɛ tan I b'a tɛgɛ kuruda ninnu ye a bɛ wɔsi kɔfɛ kama nin cogo la tan maa gɛrɛsɛgɛ batigi don maa gɛrɛsɛgɛ bɛ kɔ k'a ma don so kɔnɔ maa min ta bɛ wɔsi kɔnɔna in na I b'o ladilan yiri b'o la hɛrɛ bɛ sɔrɔ mɛ a hɛrɛ bɛ taa ka bɔ I bolo I b'a fɔ ji woyota et puis maa min sendɛgɛ fila bɛ wɔsi yiri dɔ bɛ yen I b'o ɲini k'o ko n'o tɛ I mana mɛn den wolo la o wolo la I bɛ nabara wolo I ka so kɔnɔ Ala k'an dɛmɛ ka bɔ a ma o ye ko ye dɛ maa min bɛ yen n'a sendɛgɛ fila bɛ wɔsi kama f'a bɛ gliser I b'o de fura ko fura yiri kelen de don n'o ɲɛ sɔrɔla ka ban nka nin na sa u bɛ telefɔni ta n wele I ko dɔ sen bɛ wɔsi I t'o yiri fɔ ɲɛna wa n'i y'o fɔ ka ban ne b'a fɔ sisan n k'a ka ɲi ten ne m'a bile ta koyi ne m'a bile ta n'i y'o ko ka ban a banna n'o tɛ I t'i ka den wolo kɛ kasa n'i b'a nabara wolo maa min sen k'a bɛ bɔ gidiw a taama cɔ n'i y'a ye alakiraba ko k'a y'a yɔgɔri dugukolo sanfɛ a m'a fɔ gansan maa min sen k'a bɛ bɔ dugukolo ka gidiw I t'i ka den wolo kɛ k'a ban n'i ma naloma wolo fiyewu naloma ye jumɛn ye maa min b'i malo ta ka maaw lajɛ ten o de ye naloma I t'i ka den wolo ban n'i m'o kɛ jɔn kan k'i taama yɔgɔyi o kɔfɛ maa min ni a tigi ka baara ye a bɛ t'i jɔjɔ mɔgɔw ka fenêtre la k'a tulo da mɔgɔw ka so la ta ka mankan lamɛn n'i ye mankan kelen mɛn a la Ala b'a yɛlɛma ka kɛ juguman I bolo wa tuma bɛɛ I tulo bɛ don jugumanw nɔ sow sɛmɛlen ɲɔgɔn na dɔw bɛ t'u jɔ kokogiri la ka mɔgɔw ka kuma lamɛn u ka du kɔnɔ feere u bɛ kɛlɛ kuma la u b'o bɛɛ lamɛn maa o maa ka baara ye o ye I tɛ sa f'i ka nso wolo maa min bɛ taa fenêtre la a yɛrɛ si so kɔnɔ ka taa fɛnw bila fenêtre la a bɛ fenêtre dayɛlɛ fenêtre min dagɔn bɛ ka bila so kɔnɔ a bɛ to ka taa fɛnw bila fenêtre la k'a don so kɔnɔ yen a bɛ fɛnw fili ka don so kɔnɔ fenêtre fɛ muso min bɛ o kɛ I tɛ to I ka den wolo la f'i ka kogolata den wolo kogolata den ye jɔn ye o ye nso ye a bɛ se ka kɛ maa ye musomanin min bɛ kogo ta cɛw kɔ cɛmanin min bɛ kogo ta musow nɔfɛ a fana bɛ se ka ko ye muso a y'a farati nin bɛɛ la o tuma na maa tiɲɛyɔrɔ caman o de bɛ bɔ I yɛrɛ la maa min b'a sigi ka sendɛgɛ fila da don ɲɔgɔn na tan o tɛ sa n'a b'a nabara fana wolo sendɛgɛ fila kɔni ma ɲɔgɔn sɔrɔ ba I ye baara jugu sɔrɔ awɔ k'i sendɛgɛ fila da ɲɔgɔn na tan tɛku maa min b'i sigi k'i sendɛgɛ fila kɛ tan o tuma na sa I tɛ sa f'i ka nabara wolo a b'o cogo la maa fila yɛrɛ n'u sendɛgɛw dara ɲɔgɔn na o tigiw tɛ bɛn kelen ma bilen
n'aw sen tɛgɛ fila dara e k'i sigi k'i se sɛnɛ ne ka n da sɛnɛ an k'u da ɲɔgɔn na aw ti bɛn bilen dɛ n'o kɛra kaba o ye balaw donnen ani ɲɔgɔn cɛ o tuma na maa kan k'i farati adamaden dɔncogow de ye nin ye adamaden dacogow ye nin ye yɔrɔ dɔ bɛ adamaden la dɛsɛ yɔrɔ dɔ b'a la tubabuw b'a fɔ cogo di u b'a fɔ dɛsɛ wa o yɔrɔ jumɛn ye de a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko dɛsɛ dɔnnɔlɔ tɛ wa adamaden dɔnnɔlɔ ani nɔngɔ kɔnɔna in o fɛn fila in ye fa kelen ba kelen de ye maa dɔnnɔlɔ yɔrɔ ni nɔngɔ kɔnɔna in don o yɔrɔ in na tan i ti sa fiyewu f'i ka siri i bɛ siri fadenkɛnɛ kan k'i da a kɛra i sirila soɲɛli la a kɛra i sirila ko kɔrɔ maa kan ka denmisɛnnin gɛn ka bɔ nin bɛɛ kɛtɔ la Dasho dibi ma fitini i kan ka ladilan de adamaden bɛɛ komi bɔgɔ kɛnɛ denmisɛnnin mais bɔgɔ kɛnɛ adamaden dilatɔ ye bilen wa adamadenw ma ye ka to yen wa adamaden bɛɛ komi bɔgɔ kɛnɛ a bɛ dilan ni den bi taama a b'a sen kɛ fo maakɔrɔba dɔ b'a fɔ i se kɔrɔta n'o kɛra a b'a sen ta yewu hali n'a y'o mɔgɔkɔrɔba n'a bɛ fiyewu la a b'a sen kɔrɔta koɲuman ka tɛmɛ n'i ye Mali télévision kun bɛ cɛ dɔ bɔ télé la waati dɔ la u b'a fɔ a ma ko Amadou Ampateba a taamacogo a tun bɛ sen kɛ tan bon maa yɛrɛ taamacogo ye nin ye o alakiraba Mahamadu ye min fɔ nin de don a taamacogo a bɛ sen ta tan adamaden bɛ taama tan de nka anw ka taama cogo dɔnnen don bele wa lamɛrikɛnw ka taama nana yan o taama tɛ ja dɔ f'i ka i ka kulusi yoba k'o jigi o taama bi sɔrɔ ka diya i bolo fɛ tubabuninw ka taama nana yɔrɔ dɔw taama nana i b'i funu fanga la i yɛrɛ jigin bɛ ka taama ɲɛgɛlɛ o ye jamana dɔw fana ka taama ye o t'anw ka taama ye taama yɛrɛ kunkile min ka di Ala ye o de ye ka sen ta yewu k'a da yewu wa o ye bonya ye o ye danaya ye wa nafolo b'a jukɔrɔ fana i y'o mɛn o tuma na maa dacogo ani mɔcogo a kalancogo a bɛ min cɛ a ka ca maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu k'a jigin bɛ tan ni cɛ k'a jiginna ka na yan fɛ tan ni n'o jɛra ko la ni cɛ k'a jiginna na kini fɛ ni n'o jɛra ko la wa i ni muso dɔ jɛra dɛ hali muso kologɛlɛ dɔw ka fisa o ye n'a bilenna dɔrɔn k'a kunkolo kɔni don yan n'a sera a munumunu na cɛ place in na ta dɔrɔn o ye position yɛlɛmalen ye n'i ye muso min jigɛnlen ye tan a kinibolo kan o ye muso ɲuman ye n'i y'o furu i n'o bɛɛ bɛn kelen ma ka muso jigɛn ta a muso bolo kan n'i y'o furu i n'o bɛɛ bɛn kelen ma a bɛ faamu de o tuma na cɛ min n'a b'a k'a kɔrɔ ta tan ne bɛ kuma fɔ wali n'a bɛ kuma fɔ a b'a k'a kɔrɔ ta ni kuma ye tan bon i bɛ k'o fɔ o cɛ suguya o tɛ tugu maa kɔ i bɛ da la nka a tɛ tugu i kɔ dɛ wala ale tɛ tugu i kɔ ko in b'o cogo la maa min n'a bɛ jigin a kɛrɛ dɔ tan i bɛ da jigɛnlen a kuma cɔ f'i bɛ a kɛrɛ ka ɲi ninnu ye tan a kuma cɔ muso do cɛ do o mago tɛ ko rɔ dɛ i farati o la wala e ko k'e ye hɔrɔn ye n'o jɛra nka a bɛ sin gu i kɔkɔrɔ ten i b'a sɔrɔ maa bi dɔn ne bi dɔw lajɛ a hinɛ bi ne minɛ ka ne yɛrɛ sɛgɛ ka kuma quoi ne b'i dɔn k'a fɔ i m'a fɔ n ko i foto wo i yɛrɛ o i yera dɔrɔn Cheikh Umaru banni la bon nin dɔnni in tɛ se ka kalan a ka ca o ma fa'alu lima yuridu min ma Ala jaa a b'o de kɛ ne m'a f'e ye wa dɔnni ye hakika minnu ye n bɛ dɔnni f'i ye tan ilimunu hakika bɛ yen ilimunu zahira bɛ yen ilimunu batinu bɛ yen bayanu bɛ yen o de ye kolojɛ kalali ani ka seli ɲɛ dɔn ka kuranɛ dɔn ka tafsiru dɔn ka fɛnw dɔn olu ye dɔnniw de ye dɔnni minnu bɛ kalan de n'i danna yɔrɔ min na yɔrɔ o b'i da ye mais ni Ala ko hɔn i dalen i ka birifini b'i sanfɛ ni Ala ko hɔn o tɛ ban nin dɔnni in ko sisan ni ne ko maa min ngala in na a bɛ gɛlɛya dɛ a ka ca o ma o a ka ca bari a dɔnni ɲɔnɔ ye de don n'i y'a kelen dɔn sisan i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn n'i y'a kelen dɔn i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn n'i y'a kelen dɔn i b'a ɲɔgɔn kɛmɛ dɔn o tɛ farati ye wa kelen o kelen n'i y'a dɔnni sigi tiɲɛ tɛ adamaden ka foyi rɔ fɔ Ala ko de ye tiɲɛ ye mais dɔnni min filɛ ka fɔ a dɔnni in kɛmɛ sigi i bɛ taa sɔrɔ a 90 bɛɛ ye wulibali ye komi Ala kumakan o de ye dɔnni dɔ sɔn hɛrɛma ye mais sogo ye tere min fɔ fura bɛ nin na a bɛ se ka kɛ n bɛ maa caman awɔ fura b'olu la bɛɛ jatigɛlen don fura b'a la awɔ fura b'a la tɔgɔ dɔ bɛ yen n'o bɛ cɛ la cɛ yɛrɛ ni tɔgɔnin dɔ bɛ yen n'o bɛ cɛ la ale ti muso ye ka to yen a muso la a ma fana b'o cogo kelen la a bɛ kɛ damɛ ye kosɛbɛ ale yɛrɛ kɔni mana muso cɛ o cɛ ye a bɛ ɲɛbɔ o fɛ a b'o cogo la a bɛ yɔ min ni denba min n'a ye den sugunɛ dun
denba min a ka dumuni den sugunɛ dɔ bɔnna a la a y'a dun o den o tɛ muso to yen dɛ denba kan ka k'i kɔlɔsi den la den cɛyɔrɔ ka ca dɛ den bɔnmɔnafini a bɔnmɔnafini de bɛ kɛ ka den bɔnmɔ ɲɛfɛla ninnu bɛ siri denba kɔ a la a tɛ kɛ ten wa kɔfɛla minnu bɛ kɛ den bɔnmɔ denba sinji tɛ bɔ o rɔ o non ni denba sinji bɔra o rɔ o ma ɲi dɛ ayi o kɔni ni o den ye kɔfa sin sugu o sugu o bɛ kɛ fa bɛ hama-hama a bɛɛ bɛ sɔrɔ tan de ani den mana ba muso min kɔ la daga dɔ b'o la i b'o ko n'i m'o ko i ni kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ awɔ ka den sa k'a to a kɔ la o fana o bɛ kɛ dɛ maa dɔ b'a fɔ ne ba den in lajɛ koyi o bɛ den in jigin guwa kɔrɔ o b'a sɔrɔ n'i t'a dɔn bilen nka u bɛ tɛmɛ u ka maaya fɛ u t'o si ɲɛɲini or que o mana k'i la kaban i mago salen o ye bon denmisɛnnin ka saya an b'a bila latigɛ minɛn kɔnɔ nka maa kan ka ko dɔw ɲɛɲini i b'a dɔn yuruya dɔw tiɲɛnen don yuruya dɔw bɛ yen olu tiɲɛna pewu ɲɛɲini yɔrɔ de b'o la n'a ma ɲɛɲini o yuruya bɛɛ bɛ tiɲɛ o cogo rɔ ka taa n'o tɛ du dɔw bɛ yen kamalensaya u ka du kamalenw musomisɛnw u bɛɛ bɛ fura ka bɔ yen ten wala a b'a ɲɛɲini mais n'a y'a da de a kan a ma fɔ e ye sa wa n'ala ye latigɛ jugu boli aw kan n'a ye laɲini ɲuman kɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ n'o tɛ dɔ dan bɛ jamana kɔnɔ dɔ ye ne wele ka bɔ jamana kɔnɔ yen u ka du k'a bɛɛ fura k'a ba k'a tɔ to olu ma fila ni ye a bɛ ten de o dɛbɛli jugu dɔ b'a kɛ ne y'o de fɔ aw ɲɛna n ko dɛbɛli dɔ bɛ yen a bɛ kɛ sɛba n'a denw na mais ne tɛna dɛbɛli in fɔ dɛ parce que n'i y'a fɔ kɛwale jugu tigilamɔgɔw limaniya tɛ bɛɛ la komi anw ta parce que anw ɲɛ ne don ni ala in de ye an ye to sɔrɔ an ma to sɔrɔ ala ni ce bɛɛ tɛ ten dɔw ɲɛ ka bɔ kɔnɔjugu da surtout i ka jamana in Mali Alahu akibaru dɛbɛli dɔ bɛ yen sɛ denbatigi i bɛ sɛba minɛ i y'a mɛn n'i ye sɛba minɛ u bɛ taa n'a ye kungo kɔnɔ fadenjuguw de bɛ nin kɛ tungafɛmɔgɔw la nin ka jugu dɛ u fana b'a kɛ u fa duw la yan i bɛ du dɔw cilen o k'a ba pewu k'a cɔcɔ mɔgɔnin kelen a bɛ sɔrɔ tan de n'i taara dingɛ bɔ kungo kɔnɔ dingɛ in bɛ bɔ fini t'u la hali gari tɛ k'u cɛ ma dulɔki t'u la foyi t'u la i y'a mɛn a dɛbɛli daliju min b'a la a kulusi n tɛ n'o fɔ dɛ n tɛ t'o la nka hali n'i ye a dama minɛ ka taa kɛ ten ni kulusi in taara a tɛ ɲɛ o voilà donc sisan n bɛ k'a ɲɛf'u ye u k'a faamu min bɛ da mɔɔw kan n'u taara sisan ka kulusi ni dulɔki bɛɛ bila hali bolola nɛgɛ u b'a bɛɛ bila dingɛ in solilen i bɛ na ni sɛba ye a n'a denw bɛ sansara kɔnɔ n'i tilara tuma min i b'i ɲumanbolo don i bɛ sɛdennin kelen minɛ k'a kulusi in tu k'o bila dingɛ in kɔnɔ ka kelen wɛrɛ minɛ k'a kulusi in tu k'o bila dingɛ in kɔnɔ ka kelen wɛrɛ minɛ ka kulusi in tu k'o bila dingɛ in kɔnɔ n'i b'a fɛ maa kelen si ka bɔ o ka du kɔnɔ i bɛ sɛdennin kelen minɛ k'o bila kɛrɛfɛ i bɛ sɔrɔ ka sɛba de minɛ sa ka n'o bugu a kan n'i tilara a bɛɛ la n'i ye daliju in kulusi in tu k'a ban i bɛ sɔrɔ k'i ɲumanbolo kɛ ka bɔgɔ jigi daminɛ u kan ka sɔrɔ k'i yɛlɛ k'i sigi n'i sigi sisan u b'u fofo de gobara kulo fila de bɛ kɛ bɔgɔ fofo k'o k'a dingɛ kɔnɔ sɛ in kan o tuma na e yɛrɛ k'a lajɛ sa a dingɛ datugu cogo ye nin ye u bɛ u fofo adamaden ka jugu o ye juguya da ye lahara dɔ i na dɔw ye kɛnɛ kan i na kɛsiw fɛ i ta jɔrɔ b'i la nka lahara i bɛ maa dɔw ye olu hinɛ b'i minɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan a ye dɛbɛlijugukɛ dabila o tuma na u b'u sigi ka gobarakulo kɛ ka bɔgɔ yɛrɛ de korondo k'o k'a kan o tuma na dingɛ min datugula ye gobarakulo fila ye o ye hɛrɛ de ye n'u tilara o la u bɛ sɔrɔ k'u wuli k'u cun u ntaki a kan gobarakulo ka kun k'a digi fɔ siɲɛ saba n'o kɛra ka ban sɛdenninw ni sɛbaw ba jukɔrɔ ye sa dɛ o tuma olu bɛ sa i b'a ye a tigiw ka du i b'a ye kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ waritigi du do dɛ u bɛ sinfilite k'u ka mɔbili kura ta katikati dɔ ta ten an bɛ taa cila kɔnɔbugu kana parabaw i b'a mɛn ten k'u mɔgɔ saba bɛɛ tora la wali mɔgɔ naani bɛɛ c'est fura mais sogo ni dabalijugu a kɛlɛ bɛ tabula dɔ kama ni saya nana i b'a b'u ka bonda de la awɔ muso kelen denw kosɛbɛ u ye tugu ɲɔgɔn mais baara in ne don baara sugu in ne b'a kɛ o ni baara in bɛ Mali kɔnɔ yan ne bɛ même ala lahara ala b'a ɲininka ne bɛ maa saba du saba dɔn Mali kɔnɔ yan a dɛbɛli in b'a du saba bɛɛ kɔnɔ a dɔ bɛ bolo k'u kisi mais o bɛ ne bolo kɛ n'u bɛ sa la ne tɛ k'a fɔ ye n'u bɛ se fɛnkɛ ne la
na de tika ka fo a akumele do ne fe utisewu ne bu bugino chi na yu jaw ka dabla no ma dabla ne re na lu kama sa dola Allah akbar awo ne ba debeli kela do debeli kela ma aje mali dugukolo be ne ba do adufla be baningo aha anga jamana ka adufla be me chawroba kelen zara sisa aya shi beke ka mutachi wallahi ni debeli jugu dado de bo umana ni soro kala munu ma go bamako ya obetu sani wari no sani wari dro ba debeli jomo obenu sigi ya saki imako sa no ya debeli ki ka moblu kama alni ka mobli keme a mobli bebe bapew abike moko kama chuma abike bunive kama ti hiba ye ma be e ka kare jojo me faya ko nai ma be ba ye mobli dojo me kungo soni kungo che abete ne o debeli inde do no ye ninge ka ba imako sara opma ala yo la kardine mo benefeli mais je dalil do be ka bulma fe même sera la kana wa obe o bara mobli fin de personnel sefula bara do be ke nefe sumanaw ka jokoro sumanaw ka jo adebeli meke odela ni ya bara ka shu anashiro abetu fendo kono ika mobli ni soferi e ba bla mobli kono parce que a mobli tigi njama e bakilu de soferi ke ben nyenyi ni sisa u bena soferi ke ge ka be jigi ni be jigi ni ka sebendi ni ala sona ba do ko barka tale kelino na bora mobli la kaba e komi ya fo ala modi ko ala nyeni mobli boybulu ala mobli ndoi abeta ashidanga moteur be chiti wala donga debeli be ya ne ba debeli nke ka mobli portuze ni beni bi fe ni mobli baw bi fe mobli sugo so al personnel avec no de fo me ala fo ala ni chi ni ko kera ne la je kono ni ko kera ne la je kono nege fe ala de ala tike no atike note kami ala kanda mobli muka ani konondo ne seba be asalaterika se fula ne ma deli katanga permu minali police sula Allah waru da gino ko la ne ga dema ya bebe mobli muka ni konondo ne seba be asalaterika mobli muka ani konondo Allah abi famunde Shego Amadou mobli muka ani konondo ya mea bila Shego Amadou te ote tiara la ote ne mobli kolo mbara awati dote mena foga nyere se mobli glala mobli kolo mara ko jugu fe Allah abi famu na fora mobli di nga do kumbi karo kabakodo quartier kuru bebevli ka wa washiji mine bla sogomo abigi sisi ubi ko kano be boaro kana charuka wuluna kano boala kana do ke automatique uye ko be tande kana presse ko la ko nuna na te doni depuis 505 berle ne mobilité yake Allah te bikle 505 berle depuis o be ne mobilité yake Allah amgo ba e chogodi tiara me baningo ka fo ni yoro ina baningo ni ngana teba baningo ni ngana teku okote baningo ka o ne bu foku barkada ala demi duma Shego Amadou do baningo Amadou do be nyininga ko baningo dugu jume mafuye tanya nyini baningo yi sani kana ne nyininga ola je be mami ndo ka segere ni aye mi ya somo e ma do hashidi ya nyimaro tiara lo bala oh ka hashidi ya furabi boy yere de fi donc ta nyininga like baningo na ne sugu fi nyene afamna baningo kama ne kala ala de ngala donc finye kenya yiri min ba bika kun da finye na to baka finye bi chika banka kun shulileto Shego Amadou baningo Amadou so na morola be bi jana bana jugare buyanero fantanande ko sebe so mami me fara yere labe juga kana sala ne ka dula be juga kana sala se bi jela be bora ka fendo fo dawali do fo ame bila bi choroba mami me fa dula be ne mami yere labe ne ka yere labe ala ka kishi kasarama ani dabali juguni kana jugu ka kishi daga do bi bula o daga be daga chama daga do be ya bido kamale masamara la minanda suma ne la kan fay o daga yi ni yo doko sigi kasu daga mi ni ya do yoro mino na bi toni abi toli miniti wolonfla Allah akbar tumubi ya kono pudi ali o daga yi ale kundi do musuyi folo me bi akanga do musuyi bari muso chama ka fsa che do yo muso ka sam
ayiwa ngo muso kunkolo do me cɛ kadiri dɔw la e bi muso dɔw ye muso kunkolo b'a la kun digilen do mais a bɛ min ɲa i ɲɛ bɛ i ka fakulen n'o la o t'o ɲa koyi donc sisan juguya ni ɲɛngoya sin b'o muso dɔw ma olu a bi don ye mɔgɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ kɔkanna jamana ninnu na u ye u ka nafolo bɛɛ ɲini ka commerce kɛ k'u dɔgɔninw n'u kɔrɔw dɛmɛ ka u ka sow jɔ mais u tilara k'olu janfa k'u ka nafolo bɛɛ dun ka tila ka juguya minɛ ta muso dɔw ko u tɛ sunɔgɔ tunga fɛ o tuma na daga dɔ filɛ nin ye n'i b'a daga in don a daga in n bɛna kulusi dɔ fɔ k'a tɔ to dɛ dɔ fɔ sa awɔ a daga in kulusi fila a bi don kamalema samara ani kɔcɛ kalama ani minɛnko ɲaranga ani misigo kɛnɛ o de y'a daga yiriw ye ka fara kamalema samara kan to bisimila jinɛ dɛbɛli jinɛ jugu dɛbɛli wɔkulɔ dɛbɛli wɔkulɔ jugu dɛbɛli suba dɛbɛli sucɛ dɛbɛli sumuso dɛbɛli ɲanga dɛbɛli ɲangamuso dɛbɛli ɲangamuso jugu dɛbɛli sogoro dɛbɛli nin ye kulusi jugu ye a ko kɔnɔdimi dɛbɛli kɔnɔdimi jugu dɛbɛli kɛnkɔnɔ dɛbɛli kɛnkɔnɔtigi dɛbɛli sucɛ dɛbɛli sumuso dɛbɛli subiɲɛtigiw dɛbɛli sufugulatigiw dɛbɛli sugarantigiw dɛbɛli dɛbɛli jugutigi dɛbɛli dɛbɛli o dɛbɛli nin y'o lakari ye nin y'o lakari ye i bi bɛlɛ cɛ k'a to tuko hakɛ dɔ b'a la f'i ka so hakɛ ma n'a sera i bi sɔrɔ k'o bɛlɛ cɛ sisan o hakɛ k'o kɛ daga ju la an t'o hakɛ si fɔ n'o tɛ n ko dɔw sigi bɛ k'u ye dɔnnibaa u bɛ bigi ta k'u sigi ka nin sɛbɛn k'u yɛrɛ b'o kɛ hɛ barika b'e da la de n'i y'a daga don n'i y'i ko i ka duden kelen o kelen ko wali e yɛrɛ y'i ko a la muso wali cɛ o baara banna o n'i ko k'i ti sini sɔrɔ i bɛ bɔ k'i sigi u ɲɛkɔrɔ sinikɛnɛ u ɲɛ b'i sigilen la foyi kuma ye nin de ye nin de ye ko daga ye nka ni daga in nin daga in wari ka ca dɛ dasi 500 a daga kelen awɔ duden bɛɛ ta de don dasi 500 mais a fɛ ka taa du kelen da kelen 500 n'i y'a ta k'a sigi ka so ni ko i ka du sɔrɔ lahara min ka du kuma bɔ mais ala ka saya ne se t'o de la mais dɛbɛlitigi ayi nin de bɛ yan mais sogo sa ni parce que walawalali bɛ yan yɔrɔ la n'i ko du sisan i b'a sɔrɔ du dɔ bɛ yen muso balimaw bɛ yen cɛ kan balima wɔɔrɔ bɔlen minɛ a bɛ cɛ n'a ka denbaya n'i y'a ta ka ban mɔgɔ min ka gɛlɛya bɛ se e ma n'o tigi banana e banana n'o banana i ka nafolo b'i tiɲɛ yɔrɔ wali n'o sara e ka maa de sara o de ko don o y'i ka maaw de ye n'o tɛ maa senkɔrɔ maa dɔw t'i jugu finma bi wa o ko tɛ an ka mɛn maa de ma maa minnu bɛ yen n'a tɔɔrɔ bɛ si ni a tigi ka tɔɔrɔ n'o ye ka tɔɔrɔ o de ko don ni daga kelen n'i y'a ta k'a don pewu i ka ko ɲɛna n'i bi i ka sokura yɛrɛ jɔlen i kan ka daga in don ka taa sigi yen de i bi yɛlɛma kɔnɔ i n'i ka dudenw a b'a ko k'a sigi u b'u dasi ka dɛsɛ i la mais sogo maa dɔ bɛ so jɔ daminɛ sogo bɛ kale ɲɛfɛ n'a ka daminɛ daliju dɔ bɛ min b'a to i tɛ jɔ voilà ko dama dama bɛ se k'o kɛ o ko kura bɛ se k'o kɛ musokura furu b'o rɔ ani ye so in yɛrɛ jɔ a ma ɲɛɲini o bɛɛ b'a la ko kuraw b'a kɛ donc n'i b'o kɛ bɛnyɔrɔ bɛ o la k'o ɲɛɲini fɔlɔ k'o kunbɛn ka sɔrɔ k'a dilan n'o kɛra dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ sogo a faamuya sebe i donna ɲɛɲini kɔnɔna la sogo e ko manifɛnya tere b'a la ani ntɛnɛn o b'a la an bɛ fɛ ka muso furu san sogo ka photo muso photo a n'a yɛrɛ photo ye ko bɛɛ de ye wala n'a sɔrɔ ka ko bɛ taa n'a sɔrɔ i b'o baara fɛrɛkɛ hadamaden bon photo ye ko bɛɛ de ye n t'a ɲɛ f'i ye ne m'a f'i ye n ko hali fokali se fila dɛbɛli dɔ bɛ n fokali la fokali kelen kɛ sogo an bɛ min ci ɲɔgɔn ma se o kumakan tɛ wa mais se fila ngɔbɔ tɛ ci ka taa maa tɔri fɔ alimayi jamana kan ngɔbɔ bɛ na don dɔrɔn ka na k'a kun tɛ kan i bɛ sa n'o kunkolodimi ye sa o dikisɛ kelen bɛ wuli a bɛ baara k'a ci a bɛ wuli pɛrɛnnɛnnɛnnɛ ka t'i kin jeli bi bɔ i sikun bɛɛ fɛ o y'i salen ye o olu man gɛlɛn fokali ta ye fokali ta ye yɔrɔ dɔ bɛ fokali ta ye na n'a baara l'o yɔrɔ la sɔkisɛ kelen tama i bi tama dɔn wa caman di tama dɔn tama tɛ jamanatigi fɛ yan a ti turu bere tɛna n'i ko tama numɔlen n'i y'a mɛn ko su tama a bɛ a ka soma kɔlen dɔw bolo cɔ tama in b'a dɔw bolo yen o tama in baara in min kɛ sɔkisɛ kelen la vokali kumakan in a bɛ vokali kumakan in sɔkisɛ in bɛ bila a da rɔ de a bɛ kuma o de kan o y'a sɔrɔ i ye dɛbɛli in kɛ sɔkisɛ in bɛ min ka si a yiri in nɔ n'a y'o da telefɔni da la a tigi ka vokali kumakan a bɛ kuma o la a kumalen k'a ban a bɛ tama turu a kan joli bi woyo fo ka telefɔni dalen datugu o t'a salen yan nka dɛbɛli in dɛ o de tɛ fɔ
ando fo donc o yi kuma kai photo ta u bi bara de ke misali anga tui so be na nsira photo nya sa mega fu yo ni be deni ngwa ibo photo nyiro labele de yele Facebook kai I ga sebe ne jenaba ro mineta tede a sebe Facebook ka mineta ni mineta ble do a sebe te I ba photo dafale soro I be soro kana nyekuru chi ni misali o me o bela o dabe ngalaki frati te ko e frati ro o be na fo sisa o mo tin dogo bla Facebook ka kani jamu blake ni dona yedun ayo amaba aya farati photo la photo te clonye aya farati photo la photo be pma photo e adama de do worole adama de jatale ja o de photo e shuba rebe mata fe mi no fe jate o kuma na sisa ka foka uye ma ki farati darokma ni darokorati kera ki bo darokma tike maibli Allah abi famude wala donge ni mekula afana so na folo batiri bine na commerçant ba bine wuli chogo wala wa wuli chogo bo la mais mi nya before ka donle na renga ni nya bi ma bi so lia ay mati so la are jogo ya bi o biblia na mara cho jamfanji hashidi bine milliardaire do me ata fe ka wa kemetigi no bina ande ala nyini halo kasamo no te safe la wuli chogo be safe la minga gelo be commerçant mi ne kera jago kelay ne be bara do be ne bolo o barain abeke charbon de la na debeli kera ni anashi blena ni charbon blena nganya tasumaro ka nashi ke shono kana charbon tasuma ma fale yalamaro ya mea ni tari ko ala ni ye sani fere ke ali ni ye awa ere moro ku nyenke me di mogo mo bi abeta fere ke shina boli kana ni ka wari juru e ka wari ay ka wari se ka to mogola commerçant de kanga ni nyi ni commerçant ba no te ka wari bi cho mola obe ma firipi ki bi ki makosa commerçant do be sa ka lo tan fla juru aka juru be mo kana ale rebe débrouiller la ga ale ka juru karime mo kana o ama nyini ne o mais so ma commerçant do frère bi ko wati be nu fanga mi nyogona na dunjugo fe bo debeli be o la sadi o de aye ale manye soro sadi u ye che fin beba cheu ka fin be rebe gogoro e ma bolo blia una no ve mi shiriku de flani ngafo de abe tu de tip ta ka bwandala ibe minge dibiro ala bo dokuyi ibi minge yere ni ala che ibodo ma mingo flani ngafo misiriku da dona ya bora ya ne da mola flani ngafo ya che misiriku ya che nga fe do be se na umaro ko akana che ya fe be fli koi ni che ya fe kunde makonya ala kira kunzigi jira domi do ya kunzigi takado ka fulala kaldu waldu yere mala uye tasuma da kafiru ka do nim bamuru geshiraku fam bamuru be minute ka kunjero kaw chiba kunzigi obma ala barka do femina komi ala kira muhammadu o ala kira muhammadu dara femununa ni yo domine ki mere ala la wala ala kira la muna ala to fana kiye ayata ka bondala sa dokera ko ina ku anga fe here befli mesisa ma fo mo kata abolition ya haramu ya ala fi de flani nga fo ya haramu ya ala fi me daliju nyuma o de kanga mara la c'est fla daliju nyuma de kanga mara dalju do be abetu ali ala tokotaro dalju do betu kira tokotoro kolo tugu fura min ne afo je ma me a jami soga to ne a fe mi se kolo tugu fura nga sesa abitu de ko tu bismillah jo nyeme jotigi nyeme fura nyeme fura tigi nyeme nya so saka dasa ka di joni mo ka di mo saka ndigi mo saide ngono ndo sira kro sira bakro mini yando zo akolo min gari o ya tu jango imuguni njeni tu ala be mi aywa alati ala ma fala abe me atoma nga binya kaske akera ka soro mi nye ka fo obi ala dido jongo jo me ala do na mi mwada ala bora no te che ati fo mambe ala do silame ka fenga nga nyoka duwa oti fo obi fo ka ko bismillah fo linye ko silame fenga jonya kan diga silame do wa bana koyi na kan diga cho ay bismillah fo o de fo eni kafire ali kulo ala fo abe nuwa ay ta ka boysa ko indo de do o pumana ngolo mi ni qur'ane ba kuna
n'a fɔra ko doni ti da kuranɛ kan o na kɛ gabakuru ni fɛnw ya mais kuranɛ min ni kunkolo b'a awa kuranɛ bɛ kunkolo min n'o y'o da kuranɛ kan a fɔ kuranɛ ma da kuranɛ kan se fula kow bɛɛ ta a ye dɔnniw mara dɔnni minnu bɛ yen commerçant ni faamaw bɛ ɲɔgɔn na ye fɛn bɛɛ fili fɛn dɔ tun bɛ dilan fɔlɔ ko sugara dɔ tun bɛ dilan ko sukarafe dɔ tun bɛ dilan gawulew ka hakɛ to gawulɛ masakɛ dɔw bɛ yen minnu ye tɔgɔ sɔrɔ kuma rɔ o kaburu ka bɛlɛ 100 a bɛɛ tɛ tun tɛ dilan o la o tununiw la ne dun b'a ɲɛ dɔn dɛ o bɛɛ tɛ golo bɛɛ tɛ a bɛlɛ 100 bi k'o rɔ gawulɛ min n'a ye sɛgɛn sɔrɔ kuma la a ye diɲɛ minɛ n'a da kubaro ye o gawulew tɛmɛna o olu ma tɛmɛ o ɲamakala ŋaraw ma tɛmɛ mais est ce que o mago b'olu la ngalila ala la i tɛ maa minnu bɔ olu ye fura de ɲɛ i tɛ maa minnu bɔ olu de y'i ka fura ye olu b'i ɲɛ dɛ olu kaburu ka bɛlɛ dama npɛtɛ in bɛ dilan n'o de n'i y'a npɛtɛ ta k'a yuguyugu ta ni jelimuso y'a sɔrɔ nka olu tɛ o jelimuso n bɛ ka a fɔ ka tila ka kangeru da dɛ u kana se mɔ ten dɛ non u ma ɲi dɛ ne b'a dɔn pourquoi u bolongolo bi don maa de kan filasiri manja i ka jeliw don e ka jeliw don miliyari b'i bolo i bɛ miliyɔn 100 mɔbili kɔnɔ n'i nana ne t'a k'i ye ko n ka jeliw don i ka filakɛ fana bɛ kɔngɔ la o fana tɛ ko ye dɛ o tuma na sisan min ka ngeru da yanni k'a fɔ o bɛɛ tɛ yen ni bɛlɛ in kɛra a kɔnɔ n'i y'a ta k'i ɲɛsin ta k'a kucukucu tilebi fɛ ka tilebi fɔ k'a nɔ b'a la n tɛn'o de fɔ i ka bon kɔnɔ i b'o de kɛ k'a kucukucu kɔrɔ fɛ kɔgɔdugu ani worodugu n bɛɛ tɛ i bɛ sɔrɔ k'a sigi yɔ i ka bon kɔnɔ a sigiyɔrɔnin na i bɛ bɔ jelimuso n'i nana mikoro minɛ n'i ko ŋwa cɛw bɛ kɛ f'u b'u bolo kɛ dufa da bɔ ka jɛ wari siri b'i bɔ k'a bɔ ka to e hakili la ko maaw de b'a ji ten u halakilen tɛ koyi aya waritigiw ne kɔni y'a d'u ma nin ye nka m'a dilan u ye fɔlɔ donc sisan nin bɛ yen nin bɛ jelicɛ kunna nin bɛ jelimuso kunna mais u t'o baara ayi non jeliya bɛ baara n'o tɛ ɲɛ t'a tɔ yɛlɛmalen la kɛ ɲɛkisɛ bandi kuma n'u sera i ma f'i bɛ jɔrɔ i b'a fɔ de ko nson nana b'i kan o baara n tɛ u ma baara o non nabara ka bon o bɛ mɛn wala e ɲɛ t'a la min mana wuli wo dɔrɔn po o bɛ biya a baara n tɛ n'o tɛ n'a baara la an ka jeliŋaraw tɛmɛna dugu in nɔ yan musokɔrɔbaw tɛmɛna yan u y'u si bɛɛ kɛ ka ala ka hɛrɛ dun fo ka dɔ s'u den ma k'a d'u ma cɔ n'o ye sukarafe in baara ni ala cɛ i kɛra cɛ waritigi dagɛlɛ o dagɛlɛ i bɛ wari bɔ k'a d'u ma i man kan ka bin mais olu kɛn tɛ ko min ma warini sɔrɔ o b'i da de yan o bɛ sɔrɔ dɔrɔn o kana kara yɛlɛ a la k'a bi ten k'a mago sa ten mori t'u bolo e ne ka morikɛ bɛ jɛ ka taa sigi maki kɔnɔ o de ye mori ye taa i ci la e ka mori de y'o ye o de ye mori ye e de n'i ka morikɛ y'i bolo da jɛman dɔ la k'a fɔ n ka morikɛ n bɛ nin d'i ma mais mori ma sa o tɛ sari fila ye ɲɔgɔn kɔ sa wala a filɛ baara banna jelimuso wali jelikɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ faransi wali alimayi wali ameriki ka taa fɔ o ye komi kunkɔrɔdonna donnen wari la ka na to ye kunkɔrɔ e dabara c'est à dire que i siya ye jeliya ye e dabara de b'i ta sɔrɔ e bɛ maaw cɛra maa minnu bɛ baara la olu bɛ baara la a ye komi i taara i kun da wari kunkɔrɔdonna kan ka dɛsɛ k'a sɔrɔ de parce que a ma ɲɛɲini o mais ne ma jeliŋara si dɔn k'a mago b'a ka ko la n terikɛ dɔ bɛ yen n b'a fo nin yɔrɔ in na Jabate Faransi ala ka hɛrɛ k'i ye a ye ko dɔ ɲɛɲini dɛ Seku Amadu fɛ ka ye awɔ ala kan'a dɛsɛ donc sisan jeli bi b'a ka ko ɲɛɲini na o man ca dɛ u kɛlen bɛ k'u da de or que ni jeliya ye minɛ n'u la u mago sara k'i da k'i balo ni jeliya minɛna jeli la i mago sara ni ɲamakalaya minɛna ɲamakala ŋara la i mago sara kana to hali o ka don i la k'o minɛ n'i la o tɛ minɛ dɛ donc o bi ɲɛɲini cogo min na o kan ka ɲɛɲini komi surasiya bɛ surasiya ɲɛɲini cogo min sanso ni y'a yɛrɛ kumakɛla o kumakɛla dɔnkilidalaw kosɛbɛ jeliw journaliste voilà nin bɛɛ bɛ ɲɛɲini voilà journaliste bɛɛ o bɛɛ kan k'a kɛ mais k'a kɛ n'a ka ji tɛ ye
i bɛ taa kaso la walima i bɛ fa ten mais ne ye journaliste jɔ tɛmɛna Bamakɔ yan n y'o dɔn kɛ a gundo bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ u taara don a ka bureau kɔnɔ a y'a sɔrɔ a sanga wulilenba don donsow somɔgɔw moriw bɛɛ tɔgɔba b'a la mais n'a ye ne yɛrɛ a bɛ ne fo ten a mago tɛ ne yɛrɛ la ne ko n ko n y'a faamu a tora ten u taara ka taa baara don min u y'a baara tuma min na n ko k'u nana ni mun yɛrɛ ye ko carton di yan u nana ni carton ye ko ko bonya bɔra yɔrɔ dɔ la ko k'a d'i ma u fɔra a kɔ quoi a ka baarakɛlaw olu ye carton in minɛ ka bila an ye a nana ko bonya in nana di ne ma ko awɔ k'i ka mission ka d'u ye kosɛbɛ u y'u sigi a ye carton in dayɛlɛ dɔrɔn a y'a sɔrɔ kasange bloki a n'a kulusi kalalen a n'a jala fugula min bɛ curo kasange la o jɛma dama pɛrɛkali a y'o ye dɔrɔn a sera ka yɛrɛyɛrɛ daminɛ ten bana in bɛna n'e kɛra o waa sara koyi o tɛ somɔgɔ sama ye somɔgɔ sama ye o de ye mais baara dɔ bɛ kɛ dɛgɛ la dɛgɛ n'i i ti maa min sɔrɔ o baara in bɛ kɛ dɛgɛ la ne y'a kɛ sisan an bɛ jɛ an bɛ dɛgɛ in min bon n'an ye dɛgɛ in min sisan n b'a gɛlɛya e ma ne i taatɔ don y'a mɛ an ka misali ta sisan Abidjan kan walima Faransi i taatɔ don n'i taara n kɔrɔkɛ den Segu taa s'a fɛ yen i k'a fo ko ne karisa ko n b'a fo taa n ka foli f'a ye dɛ a ka ko ka bon n bolo kosɛbɛ kana bin ni sama in ye dɛ n t'a fɛ i ka bin n'a ye ne b'o gɛlɛya e ma i mana bɔ yan e ma taa Faransi e bɛ t'i ka doni jigin i bɛ taa Segu fɛ yen misali don quoi voilà Segu yɛrɛ ko tɛ dɛ n'i sera yen i bɛ taa Segu ka so ka taa fo Segu saba i faninjɛni Seydou i b'a dɔn wa n b'a dɔn Seydou ko k'i fo kosɛbɛ n'o kɛra e min y'o fɔ i bɛ sin ka fɔɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ ni e fɔɔnɔna Segu ɲɛ bɛɛ da fɔɔnɔ in kan dɔrɔn o y'a ka ko bannen ye bon somɔgɔ sama filɛ bon n bɛ min f'i ye a ka donsoŋɔnifɔla dɔ tun bɛ somɔgɔ sama ko in fɔ a t'a kɔrɔ dɔn de a bɛ yen de ange bani ngo fan bela ni somo samo sa bororo o me ko nyo de fie fe min gan ka do daga min gan ga do ki ka demaya be protéger malien kana fa bi ngo de e ka jago kun kuru be atete mali wa biduruka e ka fe be ta daga kelendo ki ka demaya ko wa keme iti lafia femi c'était mogo e kana do ala wala ne te ka black malade wala ni maude asebe minye no bse ka ke somo sama imbeti somo sama façon were be no ba fa ko furaje ni nana afrique ya ka bo jamana kono o kono be gla jamana kono tala o kama me o ba ke o ban o ka mo chama ba kula ni nana o ya sora ika so damene e nale o ba jema ke o tena ta ka chita do no tarifo ta buga misorota ta ini fama sa akira fama yede bashite nani fodro ambe ya bashi fo itana aba nye joy tena fika tena fle ne ko ni nye dara tena chemanje ka pew ibe boya ite kondineri were blaka no ko fede ika wari munu me ya wa ita jurtigi shinye la tugu wa ika soyi oyo bane wa o biriki bibi falo kono dugu moy be ba do bin fale rote biriki dali oyo bane ika ko banaidi donc ni ko de be mali kono ya me nyina na ne ko abaka politique ko keleke mais aw ni ala che aw bi se ka mo ke wale juwere minye jamana kono aw bi se ko baliwa ne mali jokadi aw nga mali jora fenna mandama ka a jora barka ni dugaw ka ani juguya ni nyina no ko yo de boala no te ni madala na no ya ki kap mamene ba do ko juguya be ya afamna show show na mboro la insécurité be jamana kono souffre ma bebe sran kabo voici sran ani boro faru comme on dit figa wa fenne ma femme ga chimola so dalu do bi c'est fla so wati do sira chen la am femme be bon ma chakli file ka bon c'est fla ne be min fiyo dalju gelema o me o la ne o dofo hali ni o dofo ndu hakli jigo la bele parce que o tu kono re nyo de fie ni bi ka donita ni nye kele datu ka kele nda ele ka kala ka ba ka salo kuma mina o yo bane ni warable bi ta furu atake abode kala furu menet no haji kele jigo la tugu de ah no te o derju imbe o don ni mi nwele ka foko ba o bi na fa yi kwangi wele ki ba damo ne mo fie de ni ye nwele bi fenzara no te ndadi voilà utilisation gratuite ka bara o bo ticket ya ble dokero la sa est-ce qu'il y a femme donc chef la bekanga ni ngewlu chauffeur ke convoyeur ke
ali parandi dama ni y'a kɛ kaba k'i se da kare kango la o kare kelen bɛ tɛmɛ sa dɛ hali n'u ye yiri bin mɔw y'aw na tɛmɛ ala ye kɔlɔsibaa de ye o a bɛ ten de mais seko maa min ka voyage ka cɛ est-ce que maa kan ka voyager ten wa non k'a fɔ n wulila dɔrɔn taara voilà o de ye kojugu ye o maaw bi cɔrɔ i ka wari bi se bɔ i kun i bi se minɛ sira la i bi se kungo sɔrɔ mobili bi se bidi ye i bi se cɔrɔ donc e ni ala cɛ e maa min ka taama ye voyage e kan ka taama ten n ko ne yɛrɛ bɛ jɔrɔ voyage kelen yɛrɛ bɛ anw dɔw bolo cogo min na ni ne y'o labɛn daminɛ ɲɛna i bɛ jɔrɔ dɛ k'a fɔ ne bi bɔ yan n bɛ taa sigi a so se fila ne na kɛ i b'a fɔ n ka tile 3 kɛ k'a na bɛɛ mais dɔw bɛ yen su ni tile mobili kɔnɔ u b'a kɔnɔ ten e labɛnlen tɛ mobili bɛ taa bɔ ka bɔ i b'a fɔ ko i ye dumuni bɔ tasaba kɔnɔ u bɛ nbako mɛtu kɔnɔ kolongolo i la yen a fɔ a tun kan ka kɛ ten ayi dɛ o t'a kɛcogo ye dɛ k'a sɔrɔ e bɛ nin commerce ba in na wari b'i kun e ma se k'i labɛn yanni mobili dafiri don cɛ e ye minɛ si maa ye a ye kow ɲɛɲini maa ti don ku la ten ko in bɛ tan de chauffeur wo i convoyeur wo i jagokɛla wo i bɛ taa minɛnw ta ka na wo a bɛɛ ɲi bɛ yen nɔ n'a y'i diya ɲɛɲini n'a m'i diya a to yen. so an b'i fo yala an ka don ɲininkali dɔɔni kɔnɔ examen ko la i ye bigi min d'u ma kosɛbɛ fo ka foli kɛ jaabi ɲumanw yira o kɛra ka di maa min ka jaabi ɲuman yira i ka nisɔndiya foli yɛrɛ k'u la kosɛbɛ alhamdulilahi n bɛ foli kɛ n m'o fɔlɔ joyilakaw la a waati la an tɛmɛna joyila ye joyila denmisɛnw nana an tɛmɛna ye ka dɛfu tɔ to tile 3 u ko k'u bɛɛ ye dɛfu sɔrɔ n ko a bɛɛ yɛrɛ ko an bɛɛ de y'a sɔrɔ seko k'i bolo dara kungo kunna yan k'a y'a sɔrɔ an ko o tuma na o bannen an bɛ joyilakaw fo baki ta fana kɛra ten maa 7 pe yera ko min ma baki sɔrɔ n'o tɛ bolo mara kungo kunna k'a ye a sɔrɔ ani bigi jira maa minnu ma ko ye baki sɔrɔ n k'u ni ce bamakɔ bɛɛ ten minnu y'an wele k'an fo ka bɔ yɔrɔw la an b'u bɛɛ fo fana n'u ye bigi sɔrɔ dugawu min bɛ kɛ seko amadu fɛ n y'a dugawu kɛ nin yɔrɔ kelen in na n ko n'an bɛ bigi la n'an bɛ nin bɛɛ la n'an bɛ furawusu ta in na n ko mais n'an bɛ ala la a bɛɛ i m'a fɔ ten yan wa dugawu in a minɛna denmisɛnw ma a b'o kɛ ni kɔnkuru dɔ b'i bolo kɔnkuru o kɔnkuru i y'a mɛn hali maa min ni dossier dɔ bɛ yen min kan ka signer e ka kɛ i n'a komi entreprise ba b'i bolo marché bɛ na d'e ma u b'a fɛ k'i janfa a bɛ papier fɔlɔ minnu siɲɛ ni bigi in b'i bolo n'i y'a siɲɛ daminɛ n'o i tilara o ala b'i dɛmɛ a la a faamuna seko n'an bɔr'o la maa dɔ bɛ yen juru karilen b'u da la seko wagati délai yɛrɛ délai b'u ma karisa n'i ma na n'an ka wari ɲa ni don cɛ yɔrɔ foyi tɛ bisimila yɔrɔ foyi tɛ la ni kafo tɛ kosɛbɛ solution m'o la seko dalilu dɔ bɛ yen min bɛ se ka kɛ k'o kisi kafo a b'a sara sefula daliju b'o la kɛ n y'a dɔn minnu yɛrɛ tɛ hinɛbali kɔda juruko rɔ n'u ma wuli i nɔfɛ o tɛ banki ko ye banki juru talen karilen ka na seere b'o la de u bɛ wuli i kɔ wala n ko o bɛ yɛlɛma o bɛ yɛlɛma dɛ pewu k'a yɛlɛma pewu u b'i ye k'i to yen i k'u ka wari sara u ye dɔɔni dɔɔni mais n'i ye fɔ sisan bamakɔ faamɛ namaratɔ ni jurutala la u bɛ n'u sigi nala sefula n ka n t'o mɔ dɛ n tɛ maa si dɛmɛ wale nafolo tiɲɛli la i kɛlen dɔ jigi kari ka n'i sigi ne da la ne t'i dɛmɛ dɛ i bɛ dɛmɛ fɛn na fɛn min kun y'a ta ni a tiɲɛn'i bolo a se t'i ye bilen o tuma n'a tiɲɛn'i bolo wa i yɛrɛ tɛna dɛmɛ ten koyi ten n k'o de banna pewu o tɛ kɛ ne bɔr'o la n bɛ sigi ten na nin dɔnniba in bɛ ji diɲɛ ma fu i salen ko u bɛ sɔrɔ na kaburu bɔgɔ cɛ i daminɛ kun maliyɛn t'o ya ne b'o fɔ a ye kaburuya zuura bɛɛ kɛ jamana ɲuman bɛɛ rɔ ka mɔri barika ɲini mali ma surunya sɛnɛgali la o i tulo b'a la mais kaburuya zuura tɛ ba yɔrɔ o yɔrɔ n'u mago t'u ka maabaw la i b'a ye jamana o jamana rɔ a jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ hasidi ni fitiriwale ɲɔ ɲalen don a rɔ ka tɛmɛ siya bɛɛ kan n'o tɛ anw ka jamana in kɔnɔ kaburuya zuura min bɛ kɛ yan n'a maaba bonya bɛ kɛ yan mali bɛ cogo de a bɛ cogo wa mais e ye maa jumɛn ye yan k'o lagosi tɛ mais anw tile o de goyara anw tile goyara n'o tɛ tile in tiɲɛna tuma jumɛn na n k'a f'i ye tile in tiɲɛna a daminɛna 86 depuis 85 waati ko in jɛ daminɛna i y'a mɛn wa Sidi Modibo Kani nana anw ɲɛna
e kulo bala a tɛmɛna dugu o dugu fɛ a ye dugawu k'a dugu ye ala ye barika don a la Mamadu Abulayi Suwadu ye dugawu kɛ dugu o dugu rɔ ala ye barika don a la Segu Sala tɛmɛna dugu o dugu n'a kun dara dugu la a bɛ taa yiriba dɔ filɛ a ka dugu kɔfɛ a b'a ka so siri o kɔrɔ sow caman tun b'a bolo n'o kɛra u bɛ sira bugɔ k'o yɔrɔ sɛgɛrɛ a bɛ wuli ka bɔ yen tuma o tuma o yɔrɔ bɛ kɛ dugu ye o dugu tɛ wuli bilen a ye dɔgɔnɔw ɲininka ani filaw minnu bɛ yan fɛ Segu Sala yɛrɛ ye fila ye wa dɔgɔnɔ don wa hali bɛɛ tun t'a dɔn n'u ka bi ko sɔgɔbɛ in tɛ tellement que anw bɛɛ le ye kun don Segu Sala n'a ye dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ye barika don o la Mamadu Abulayi Suwadu o tun b'o cogo la Sɛgɛna Amadu Mawula tun b'o cogo la a ye dugawu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ye barika don a la Seku Umaru Tali tun b'o cogo la i y'a mɛn ka jigin o cogo la fo ka na se Walanin karamɔgɔw bɛɛ tun b'o la fo ka na se Siraman Jaraw ma i y'a mɛn ka taa awa Maru hakili dumanw ka se Ɲaro karamɔgɔw ka se Segu fɛnkɛ a tɔgɔ ye di Sidi Modibo Kane awɔ Sidi Modibo Kane Nana Saturu aja Nana Saturu min da mɛ Segu ka so ma o tuma na e k'a lajɛ Seydou Hani Elhaji Seydou Hani a kaburu bi Segu ye Segu ka tulo b'a la sisan Elhaji Seydou Hani a y'i kali a faama ye a ko ale Seydou Hani k'ale co balola nanzara se ti jɔ Segu dugukolo kan mais n'ale sara kalo 3 u k'u sigi ka balaw kɔnɔ dɛ Seydou Hani fatura yɔrɔ min na kalo 3 ma dafa tubabuw ye Segu minɛ aw ko cogo di Elhaji Seydou Hani kaburu bɛ yen a fɛn fɛn bɛ kuru min kɔnɔ hali gouverneur t'a bɔ Ɲaro Nana Saturu dan b'a kɔfɛ